Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ambalma Wambe Aufoka Walemendon. Les Wati enfin fait sur l'information à Radio Émergence 5 Ani à Baranyon Kumaso Bess en fait, Anga Foli, Ani Walemendon Binyasi, au Bema. Foli, Kalase ni Wati Anga Jamana Ladatiki Bema. Anga Jamana Dine Yemo, Kafuli Du Bema. Ama dine bo dine na mali el same bebe nyon soro slamea kafo tomba mikono do e au conseil islamique du Mali anga folibe atonde be bi ala nyamaya kalfa anga choroba la basande bani choroba abe kai kaufe ni wati janjola anga folibaye wala ka imanse ibo makoya foli kalase anga choroba manyoro no e Sheikh Maula Dinge Mbuye Haidara ka foli la si anga Tuorobama no enera ka Tuoroba e makoya Imam Mahmoud Diko ka foli FIFA ka lado ka nyesi Sheikh Soufi Bilal Diallo anga dine a Chesri Kebo ambu befo ko wala mandon ka foli la si anga Chrétien Muruma le cardinal Zerbo à l'église protestante anga foli bu be Foli kalase ni wati anga koroleti la moma dambe kolosibau anga foli buye ni wati ka foli la se anga nyamakalauma ka foli la se ni wati anga jamana a institution bema ka damne président de transition mi nous et d'enfant doit ma bandau Assimi Guita alebe anolabi uko bandau tese barai kwa kodombe uludila kolu de bise ambe do ke alaka ta fanga duma alaku kisi wera ba kun gira ni ku kasarama gouvernement ko ambina sigi ambe do ke alaka barata fanga duma afurako dana kanga seme docteur Shogel ko kala maigala alaka nyabolo jamana ka herebe udila jamana denyuma cité do ke jamana marabaga de selila ka fulila don Conseil national de transition Marocain au Nyamaya au Bé en recasé ou quoi de nobolo no e colonel Malik Diawe ka fola ka bara la kata fanga duma nga ka miri ka hami ka tashini jamana ye ka hina jamana ina ka hina jamana induna ka foli la se jamana institution Bema Cour constitutionnelle Mao la cour et tribunaux du Mali anga foli be a barakela be foli ambalma amba la si armée malima a bolo farabe ka foli la si garde nationalement ka ozo fo les surveillants de prison ka protection civile ma ka foli duma ka foli la si gendarmerie ma la police nationale anga foli be u bela geleni watila ka reterke fo le commandant de la BC Wakarso ka besi mo befo ka bak mo fo ku ka commandant fo sisoko jeune si kono police duba anga fulibuye amma nyine Tombouctou police ko u banda me ko sobe ni wati samba so bela de l'enclo frawul lembe ka jo jamana kuna foni u se ka so tomi Tombouctou police ananga armée abolo frami déployer lembe ku befo ka dugo kuye ala ka kisini tanga duma u befa so ko baramina ala ku deme jamana jo sans faire ka foli la se forçate commandama nyere ka chebe forçate kono no e nyambele Amadou anga foli baye ku kama ku befo bara alaka ta fanga duma amalma ka au fo cheni muso demseni mabakoro ambara nyon kuma sumunu me so ana Bamako Soleil FM no e 102.6 we jeni en fait yasa ni kono fene useka jense tomi anu useka je ka mbolo di nyoma anga foli buye ni watila ka siga so radio fo ka foli bla minye duro radio ma selenge un baranyo no e Mamadou Singare anga foli baye kosobe aka demeni chesla kono foni num useka jense tomi ka foli di au bema bololo sra fe au munu me kapsi en direct et en vidéo avec la page Facebook sans fait Nyang TV en ambalmake Abdoulaye Adjawe ko yale ka page no e sine komie ku ka abonné au befo ko anga folibu e de mena amalmo ambedo
anga kunnafoni a bara kɔnɔ ka cogo ban n'an donna kunnafoni kɛnɛ kan masala min bɛ an bolo bi maliko kuma don bi émission miroir Abdul Niang ale ni Imam Mai Ouattara olu de bɛna jɛ ka bi émission miroir ka animer vu l'importance des sujets maliko a kɛra dabalibanko de kabako dɔ bɛ Mali kɔnɔ bi hali jɔnkoloni a ɲɔgɔnna kabako ma deli ka fɔ ye hali zirindalaw furadama ma deli ka ja sɔrɔ ka ɲɔgɔnna kabako kuma fɔ Mali jamana in a diyara tama tama i bɛ ka kuma don bɛɛ k'i ta kɛ an balimaw babu fɔlɔ Faransi masakɛ y'i kanbɔ k'a fɔ k'olu ka sɔrɔsiw u ni Mali sɔrɔsiw bɛ jɛ ka lakana baara min kɛ k'u ni Mali sɔrɔsiw tɛna jɛ k'o kɛ bilen o kuma kɔfɛ diɲɛ wari bonba Banque mondiale u ko fɛn o fɛn ye wari ye ka di Mali ma a bɛ tɛmɛ sira fɛn o fɛn k'a bɛɛ ka jɔ minnu bɛ Faransi kan fɔ olu ka tɔnba n'o ye francophonie ye olu fana yira k'a fɔ k'u ye Mali tɔgɔ furan ka bɔ u ka jate la ka Mali ko k'a bila dibi la l'Américain jamana États-Unis olu fana y'u kanbɔ k'a fɔ k'u bɛ dɛmɛ min don Mali sɔrɔsiw ye k'u y'a dɛmɛ jɔ an balimaw ni Faransi ko dɛmɛ min n'an kun b'o don Mali sɔrɔsiw ma an bɛ jɛ ka baara min kɛ an y'o sonsoro a kuma kɔrɔ ye di kuma ninnu namara kumaw don janfan kumaw don maa caman t'a kɔrɔ don kuma dubilenw don anw ka faamuya ye min ye an b'an da don la bi u ye nin hakilila min ta a kasara ye jumɛn ye Mali sɔrɔsiw ma ani malidenw ma u sigi yɔrɔw la hali minnu bɛ Bamakɔ yan nin kuma in kasara bɛ se ka kɛ mun ye an ma kumadennin tɛ o kɔfɛ Algérie fana ko olu tɛna Mali kɔrɔnfɛla to yen a ka kɛ terrorisiw sago ye wa olu ka jamana constitution kunun a kun t'u yamaruya u ka sɔrɔsiw ka taa wali jamana kɔnɔ nka ko bi Algérie constitution bɛ Algérie fanga yamaruya u ka sɔrɔsiw ka taa wali jamana kɔnɔ o kuma kɔrɔ o fana y'a yɛrɛ ban malidenw ka jaabi kan ka kɛ mun ye ka ɲɛsin nin tile kura ma min kun bɔra tile min n'a tɛ hɛrɛ ko fɔ tile min n'a tɛ danbe ko fɔ tile min n'a bɔli kan a kan ka maasira Mali sɔrɔsi minnu bɛ fanga la bi u ka jaabi bɛ se ka kɛ mun ye ka ɲɛsin nin gɛlɛya kura ma Faransikaw olu ye bere da tabali kan ka laban ka karɔti da tabali kan Mali faamaw ko k'u ɲɛna ta a fila la Dr Choguel Kokala Maïga ale min dɔnnen bɛ k'a fɔ ayiwa ko a tɛ Faransi ko la a tɛ accord d'Alger ko la a tɛ MINUSMA ko la Choguel a bɛ i n'a fɔ ɲinɛ kunnawolo ye ale ta ye ka kɛ premier ministre ye ale ka kumakan fɔlɔ o ye ka Faransikaw k'u kunkolo minnu minɛ k'a fɔ ko a kana dimi an bɛ ɲa la an tɛ tiɲɛ aw mago bɛ fɛn fɛn la an b'a bɛɛ d'aw ma la politique l'art de faire ce qu'on ne dit pas et de dire ce qu'on ne fait pas. La politique malienne, incroyable. Choguel, Kabako. Ambalmao, ni kuma nu amena bɛ fɛsɛ a n'a dalu. Ni ye ni kuma nu caman ta k'a mɔmɔ hakilima b'a ye k'a fɔ gɛlɛya Faransikaw ka ni farisugu da a b'i n'a fɔ Mahmoud Diko ko kuma fana b'a la Choguel o y'o fana masonama ba ye M5 maaw ka kunun kɛnɛ kan kumaw fana b'a yirila k'a fɔ hakilima bɛ kulu kuncɛma dɔ fɔ ye wa kanangolo yɛrɛ b'a yɛrɛ dɔn wulusu samaba ye Faransikaw ka kumakan ɲɛsinnen bɛ fɛn min ma dɔw y'a faamu tigitigi o ye jaabili k'a la M5 n'o ye coup d'état tɔn min sigira Mali kɔnɔ salon le 5 juin san kelen ye bi ye cɔ ye kunun tun ye o juma ye u ko k'u b'o san kelen k'u bɛ o tasibila kɛ kunun bɔli a tun labɛnnen bɛ
ka Malik Diaw Galaka Kari, ka Assimi Goïta k'u buruja k'u da lɛfɛ kɔnɔ ani bandaw ninnu. Nka sani a don cɛ fiɲɛ yɛlɛmana fanga dafirila tuguni sɔrɔsiw ko M5 maw aw tun bɛ min nɔfɛ n'o ye premier ministre ye an y'a layidu d'aw ma. Kunun kutuba a falenna. Kuranɛ kura de bɔra sanfɛ ka jigin Choguel kan ani M5. Hadisa kura de cira M5 ma. Kira kura de cira M5 ma kunu u ye kutuba kɔnɔ kuma ka bɛɛ yɛlɛma ka kɛ majamu ni baramali ye. Sɔrɔsiw sigilen bɛ ka globu tele gosi ɲɔgɔn na. Ko Mali politique ma u danbe an y'a dɔn ko danbe tɛ politicien na. Allah. An balimaw M5 san kelen maa bɛ se ka jate jumɛn bɔ a kɔnɔ? N'i ye jateminɛni kɛ fɛn caman de sigi kɛn bɛ ka Choguel kɔnɔ fɛn caman de la. A ko jamana taabolo ma ye k'a dɔnniya bɛ olu la ka Mali kura d'an ma. Sababu jumɛn b'a yirala k'a fɔ Choguel ka nin baara hakili n'i y'a ta k'a lajɛ o la jamana kanu kɔfɛ miiri ɲumanya kɔfɛ n'i ko an ka kuma diinɛ ni ŋaniya la sababu bɛ yen min b'a yira k'a fɔ Choguel ka nin baara ka sabati a bolo anw ma da o la. Nka n'a ɲɛna o de ka ɲi jamana ma. Kuma minnu fɔra kunu u ka discours kɛnɛ kan Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya tali kɛnɛ kan n'o ye place de l'indépendance ye a kumakanw an bɛna u lase aw ma an ka miiri ka tasi. Nka an tilala o sɛgɛsɛgɛli la an bɛ kɔrɔfɔ di Ustaz Mani Watara ma. Ale bɛ tɛmɛ n'an ye ka émission miroir tɔ ka ɲɛnamaya an ye. Jamanaden bɛɛ bɛ n'i ka tɔmɔtɔ sama ale ka kuma na. La vraie info, c'est du vrai changement. Yɛlɛma, wallahi ale tɛ kɛ nkalon kan, a tɛ kɛ namara kan, a tɛ kɛ janfan kan. Yɛlɛma, ale sɛmɛnen bɛ tiɲɛ de la, wa tiɲɛ de bɛ laban. Y'an sigi kun ye bi kɛnɛ kɔnɔ, émission miroir kɛnɛ kan, ka foli di aw bɛɛ ma, bi nɛgɛw kunna ka kuma ninnu bonya ka aw lasɔrɔ, aw mana kɛ fan fan. Musa Jamutɛnɛ ale bɛ ŋaɲa kɔnɔ, a taara village la. Nka min y'an ka technicien waraba o bɛ an bolo bi jamu kɛnɛ kan Badra Alu Kamara DJ Bad ale bɛ yan ka kɛnɛ fifa an ye sira di an ka na. An balimaw a bisimila jamuw ni an sigilen a kɛnɛ kan. Émission miroir ale bɛ sigi Maliko kuma de la a tɛ sigi mɔgɔ dɛmɛ kama a tɛ sigi mɔgɔ kɛlɛ kama. An balimaw an tɛ don kuma kɔnɔ n'an ma foli lase an yɛrɛ kɔrɔkɛ ma a bɛ MCA la n'o ye Mohamed Yusuf Bacili Rasbach a bɛ lajarabi kɔnɔ nin waati an bɛ dugawu kɛ a bɛ gɛlɛya min kɔnɔ Ala ka a nɔgɔya an b'a jigiya k'a fɔ fana Ala ye nɔgɔya caman kɛ a ko la ka ɲini an ka magistraw fɛ hali bi n'o ye Sam ni Silima ye n'olu ye plaignants ye hali bi an ka jɛ ka ɲɔgɔn faamu ka gɛlɛyaw jateminɛ bi bi in na Mali mago bɛ Rasbach la yɔrɔ min o tɛ kaso kɔnɔna ye. La démocratie malienne a besoin de lui en liberté pour prendre part au débat politique, pour veiller sur la gouvernance du pays, pour essayer de redresser véritablement le Mali. Ce qui est en cours n'a rien à voir avec le redressement du Mali, ni une rectification de la trajectoire de la transition. Ce qui est en cours n'est ni plus ni moins qu'une rectification du partage du gâteau à Banakoy. Mali Maobe Morola, des gens qui sont à même d'opérer un changement, qui sont animés d'une conviction, qui agissent conformément à des principes, qui veillent scrupuleusement aux intérêts du peuple malien. Ça, c'est la nouvelle génération. Et cette nouvelle génération, personne ne peut exclure Rasbach. Il a son mot à dire. Il a son rôle à jouer. La nation malienne, la jeunesse malienne a besoin de ce jeune qui n'est pas parfait,
mais qui doit prendre part au débat politique. Au comment nous nous adressons à la magistrature de comprendre la situation et de bien vouloir accepter de relaxer le grand frère Razbach pour qu'il puisse contribuer à redresser ce pays-là, pour qu'il puisse venir au chevet de son pays qui est en train de disparaître. En Balmaou, en Afolibe, MCA a Konomou, a Tobe, Monumet de Gunkono, Kadugauke, Uka Kungola, Alakanoake Akola. Nambora yi an bɛ don an sigikun kɔnɔ n'o ye Faransi jamana ɲɛmɔgɔw u ye kumakan minnu fɔ o kumakan ninnu na u y'a jira k'a fɔ u ka sɔrɔsiw olu bɛ dɛmɛ min don Mali sɔrɔsiw ma kɛlɛ kɔnɔ a n'an ka sɔrɔsiw ni olu ka sɔrɔsiw bɛ jɛ ka terrorisiw kɛlɛli min kɛ ko n'an ka sɔrɔsiw tɛna jɛ bilen k'o baara kɛ dɛ kuma in namara kuma don. La France suspend ses opérations militaires conjointes avec les forces maliennes. O kuma kɔrɔ ye di olu bɛ u ɲɛna k'u bɛ dɛmɛ min donna Mali finitigiw ma n'o ye renseignement ye n'o ye ji tali ka taa di an ka sɔrɔsiw ma n'o ye an bɛ jɛ ka patrouille min kɛ ka taa terrorisiw ɲini ko o baara k'u y'o jɔ ɲan'o cɛ u tun ko de k'u b'u ka sɔrɔsiw bɔ yan ka sababuya kɛ ko Mali fanga bɛ ka taa jihadisiw ka hakilina sira de kan kuma minnu don a bɛɛ n'a kɔrɔ don an bɛna a bɛɛ fɛsɛfɛsɛ yaasa aw bɛ se ka faamuya de quoi il s'agit ko bɛ dugu la dugu yɛrɛ bɛ ko la Mali a hinɛ t'a den kilan si la bɛɛ de ni hakilina wɛrɛw bɛ Mali ma dɔw kɛn bɛ ka jamana sen minɛ tubabuw ye u bɛ k'a bɔ so a bɛɛ ye malidenw ye wa bolofara sugu bɛɛ b'a la diinɛ ɲɛmɔgɔ b'a la politiki mɔgɔ b'a la journaliste b'a la a sugu bɛɛ b'a la dɔw kɛn bɛ ka jamana sen minɛ arabuw ye u b'a la k'a bɔ so a bɛɛ ye faso in denw ye an balimaw Faransikan nin kuma o kɔrɔ ye di u ma fɔ k'olu tɛ sɔrɔsiya baara kɛ Mali kɔnɔ dɛ k'u ni Mali sɔrɔsiw de tɛ jɛ k'a kɛ bilen e ma dɔn nin ye dɔgɔyaliman kuma dan ye nin kuma min fɔra maa bɛ mun faamuya kɔnɔ i b'a faamuya k'a fɔ Faransi ŋaniya Mali a bɛ firi cogo min pour que mɔgɔw k'a fɔ k'u y'u senbɔli min kɛ k'o kasara de filɛ nin ye o kɔrɔ Faransi bɛ baara ɲuman na yan diɲɛ mɔgɔ bɛ n'a ye ko Faransi jɔyɔrɔ ja jɔyɔrɔ b'u la ja n'olu tɛ terrorisiw bɛ ni maa hakɛ fa Mali sɔrɔsiw tɛ se ka jɔ k'u kunbɛn o kɔrɔ an ka sɔrɔsikanw an ka dugu ayiwa an bɛɛ de bɛ farati la halan minnu filɛ Bamakɔ yan an balimaw Burkina Faso terrorisiw ye gosili kɛ bi maa 123 yɔrɔnin kelen la o ni bɔrɔtɔ waati kelen Menaka mara la n'o ye Mali kɔnɔna la maa 11 o bɔnɛna u ni na Faransi médiaw bɛ ka perepere latigɛ o mɔgɔ minnu fagara u siya kuma yangan b'o de kunna Maliens de fagara tɛ ka fɔ dɛ u siya de bɛ ka fɔ ko Tuaregiw don o kuma kɔrɔ laɲini wɛrɛ b'o fana kɔfɛ an balimaw maa minnu fagara Burkina maa 100 ni kɔ olu siya tɛ ka fɔ o siya yɛrɛ tɛ ka ɲininkali kɛ nka minnu fagara Mali la olu siya de bɛ ka ɲini k'a dɔn ko siya jumɛnw don
Burkina zone mi ni fagali kɛra ye ani Mali yɔrɔ mi ni fagali kɛra ye wula in na o yɔrɔ bɛɛ bɛ hukumu kɔnɔ bɛ min wele la zone des 3 frontières a fɔra ko terroriste jugu minnu bɔra Syrie kana Mali la n'o ye État islamique ye ko olu sigiyɔrɔ de ye nin yɔrɔ 3 ye wa ko Faransi bɛ yan o de kɛlɛli kama k'olu de ka jugu ka tɛmɛ tɔw kan wa ko an ka fanga bɛɛ ɲɛsin o yɔrɔ de ma depuis sommet min kɛra G5 Sahel masakɛw ani Faransi président ni ɲɔgɔn cɛ décision bɔra ye o kɔnɔna la an balimaw ɲɛn'an bɛ taa yɔrɔ jan maa dɔw ko ko nin décision in dɛ ko coup d'état min kɛra Mali kɔnɔ ko o coup d'état k'o de ma bɛn Faransi ma ko Bandaw ko ale tun bɛ Faransi ka baara de la ko Assimi Goïta ni Sadio Kamara k'olu bɛ Rusiw de fɛ ko Bandaw gɛnni min kɛra k'o de bɛnnen tɛ Faransi ma k'o de la ko Faransi bɛ nin kuma na kuma yɛrɛ min bɛ ka fɔ u t'a kɔrɔ dɔn Mali kɔnɔ i kumana bamanankan na a tɛ faamu i kumana tubabukan na a tɛ faamu ka sababu kɛ hakiliw de datugulen don Malien doctoratigi de kuma bɛ fɔ a t'a dɔn fɛn yɛrɛ min fɔra hakili tɛ nafa ɲɛ la diplôme ko tɛ Mali kunfin diplôme tigiw de don an balimaw i bɛ ɲɛma i bɛ kɔrɔfɔ in i b'a di yan Emmanuel Macron coup d'état kɛlɛ Bandaw la a bɔra ka kuma min fɔ ka condamnation kɛ mɔgɔw ko tulo ma jɔ kosɛbɛ k'a lamɛn a ye min fɔ ka sababu kɛ kuma in a tɛmɛna mɔgɔ tila bɛɛ kan u t'a dɔn kuma yɛrɛ min fɔra a ye min fɔ Macron ka kuma d'an ma. Et la CEDEAO, l'arrestation du président de la transition, de son premier ministre et de leurs collaborateurs. Ce qui a été conduit par à nouveau les militaires putschistes est un coup d'État dans le coup d'État inacceptable qui appelle notre condamnation immédiate et aussi le fait que nous sommes prêts dans les prochaines heures, si la situation n'était pas clarifiée, à prendre des sanctions ciblées sur les protagonistes. Mɔgɔ minnu tɛ foyi faamu olu ko Faransi président ko coup d'état kɛla ninnu ko coup d'état min kɛra ko sanction bɛna ta o kama ko sanction ciblée ko nka k'u taara ONU na ko Rusiw ni Chinois ma sɔn Faransi bolo k'o ka sanction kɛ kodɔnbaliw u ye nin kuma ta k'a ɲɛsin u t'a dɔn hali Faransi président ye kuma min fɔ kuma in bɛ tubabukan de la a ye mun de fɔ a ka kuma kɔnɔ b'a da i bɛ ɲɛ an ma kuma in 30-32 secondes i bɛ segin i b'a d'a ma tuguni mɔgɔw ko tulo ma da k'a lamɛn a ye mun de fɔ. Et la CEDEAO, l'arrestation du président de la transition, de son premier ministre et de leurs collaborateurs. Ce qui a été conduit par à nouveau les militaires putschistes est un coup d'État dans le coup d'État inacceptable qui appelle notre condamnation immédiate et aussi le fait que nous sommes prêts dans les prochaines heures, si la situation n'était pas clarifiée, à prendre des sanctions ciblées sur les protagonistes. Amalmao, ako, anga surasin nu asimin nu, kutara Bandaw minɛ, kutara Moktar Wade minɛ ka taa n'a ye. Wa ko ni surasi coup d'état kɛla nu, u ye coup d'état kɛ IBK la ka kɔrɔ. U filɛ nin ye ka coup d'état wɛrɛ kɛ coup d'état dɔ kɔnɔ. Ko diɲɛ tɛ se ka kɛ n'a ye abada. Wa k'a bɛ heure damadɔ de di Mali surasi ninnu ma. K'u ka u fɛla jɛya fɔlɔ. N'u fɛla ma jɛya ɲani heure damadɔ cɛ. K'a bɛ ɲangini ta ka ɲɛsin surasi ninnu ma des sanctions ciblées. Si les choses ne sont pas clarifiées. Malien tun ka ka ɲininkali kɛ Faransi président b'a fɛ ka mun de fɔ kow clarifiyeli la kow ka jɛya a kan bɛ ko jumɛn ka jɛya mɔgɔw b'a la ko coup d'état kɛra e b'a la ko ni kow ma jɛya ɲani heure damadɔ cɛ k'i bɛ ɲangini ta k'u sɛgɛrɛ o yɔrɔ bɛɛ Faransi ye réunion cunni convoqué ONU Conseil de sécurité la Mali ko kuma kan
Francis de ni réunion organisée ONU là. Mun ne ma clarifié an ka sɔrɔsiw ne ninnu u b'a dɔn ni ɲɔgɔn cɛ. An b'o girigara la sanction ko u taara ONU na sanction ma ta. O kɔrɔ Francis président ye heure damadɔ min di an ka sɔrɔsiw ye ɲɛfɔli k'u ye ka kow lajɛyaw ye. O kama ONU na sanction ma ta. CEDEAO olu fana y'u ka sigi kɛ sanction ko kuma ma fɔ ɲangini ko kuma ma fɔ. Francis tilala k'a fɔ ko CEDEAO ye min fɔ k'ale bɛ CEDEAO kɔ. I b'a faamu o yɔrɔ la k'a fɔ Francis a n'an ka sɔrɔsiw bɛ ɲɔgɔn na ko min na coup d'état ko in tɛ ko dɔ de bɛ dugu ma ani coup d'état ko tɛ ɲɔgɔn fɛ coup d'état jar'u ye yɛrɛ n'a tun ma diya u ye u tun b'a fɔ ko ka bandaw sigi a nɔ na. Burkina ta kɛra o. An balimaw o yɔrɔ to yen min ye Francis président a y'an to nin kuma na ko Macron menace de retirer les militaires français si le Mali va dans le sens d'un islamisme radical. Francis président y'an to nin girigara la tuguni a balila ka poyi tuguni k'a b'a ka sɔrɔsiw sama ka bɔ Mali kɔnɔ ko ni Mali fanga taara djihadistes ka hakilina sira de fɛ k'ale ka sɔrɔsiw tɛ se ka to Mali kɔnɔ o kɔrɔ mɔgɔw dabali banna ko an bɛ coup d'état ko kuma na aw b'a la ko Mali fanga bɛ ka taa djihadisme sira de fɛ ko nin kuma kɔrɔ ye di an balimaw an tor'o de la an bɛ ka mɔmɔni kɛ RFI olu nana kuma jɛya. Dr Shogel Kokala Maïga ale min n'ale tɔgɔ fɔra ko ale de bɛna kɛ premier ministre ye Mahmoud Diko masurnama jɔnjɔn don sɔmi bɛ yen k'a fɔ Mahmoud Diko Francis ka jate la ale de ni Yad ni Kufa ninnu bɛ ɲɔgɔn bolo wa Shogel Kokala Maïga ye Mahmoud Diko ka bolo kɔnɔ fɛn de ye. Shogel à la primature, c'est comme si Yad ni Kufa bɛ primature la. Olu ka sɔrɔsiw dun bi yan djihadisme kɛlɛli hukumu de kɔnɔ jamais olu tɛ se k'o accepter olu b'u ka sɔrɔsiw bɔ yan. RFI ko sababu filanan min bɛ yen nin ko la o ye Mali fanga sɔrɔsi minnu bɛ yen ja dogo la u bɛ ka négocier u ni terrorisiw ka bɛn ko la ji jukɔrɔ o misali dɔ ye Farabugu ye négociation minnu kɛra yen Francis fanga kalenkan don k'o tɛ se ka to ten an balimaw o négociation ko kuma o fana tɛ taa ka Mahmoud Diko to parce que Mahmoud Diko bɛ o négociation ko a nimayɔrɔ la a ka kuma don a ka laɲini don ani ni sɔrɔsi ninnu ni ɲɔgɔn cɛ an balimaw selon nos informations effectivement aux tentatives bɛ yen nous-mêmes on a des informations selon lesquelles ni sɔrɔsi minnu bɛ yen bi u y'u appuyer ale alimami wɛrɛ kan pour que ka négociation dayɛlɛ u ni Yad cɛ o alimami an b'a jamu fɔ a bɛ Bamako yan a jamu ye Jabi ye. Certainement les services français sont au courant de tout cela qui se passe. Ali fanga bɛ dogo la ka négocier ni terroristes ye Francis ɲinɛ ma Francis dun ka laɲini t'o ye olu t'a fɛ o ka kɛ. An balimaw voilà pourquoi hakilima ale bɛ kulu kuncɛma dɔ fɔ a ye M5 mɔgɔw ka kunu kɛnɛ kan an ye thème fila min annoncé a thème fila a bɛ don ɲɔgɔn kɔnɔ bi M5 ka kunu lajɛ kɛnɛ kan Imam Umar Jara Mahmoud Diko ale masurnama don ale kumana nin ko in na kosɛbɛ Imam Umar Jara a ye fɛn min fɔ
ko union sacrée d'abord, ko an ka bɛn an ka kɛ kelen ye. Kuma caman a bɛ k'o fɔ bɛn ni kelenya kuma na, a y'o min fɔ an ka kuloma jɔ Imam Umar Jara a ko kuma na l'union sacrée i b'a faamuya o yɔrɔ la. Faransi kan bɛ min ma Imam Umar Jara yɛrɛ y'a faamu ka fɔ ja Faransi bɛ ni samasamani min na a kan bɛ olu de ma. Ko kanangolonba yɛrɛ dɔn wulusu samaba ye Imam Umar Jara ka kɔrɔfɔ n'a sɔrɔ a labɛnnen bɛ i bolo i bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ i b'a di an ma an ka lamɛn. Aujourd'hui, je suis assez mieux placé qu'à Malien. Dialogue quand même ma grande dynamo politiquement. Les politiquement oui là, on va voir dynamo beta. Les dynamo là politiquement là beta. Il y a la John et dynamo et John et politiquement. Politique comme dynamo. Les gens ne peuvent pas s'y aller là les camps. J'ai vu, il y a Almamio, il y a Pastelio, il y a Evekio, il y a Polisonao. Impera Jelena Lani Israeli Jamana de la Sale, Mamania, and outside. I'm better than friend in Chomina. Carrying community strategy for Belgian. I'm better when I'm working on my Kaya Jena coming home. Sensible for a good perfect. The people in the Ambalmau abora kan kuma mɛ Imam Umar Jara a ko an ka fara ɲɔgɔn kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma ko bɛn ni kelenya ko anw de ye badenmaw ye fadenya t'an ni ɲɔgɔn cɛ kelenya alhamdulillah an bɛ ka kuma alimami don ne yɛrɛ kɔrɔkɛ don nin kuma ma fɔ waati si fo jɔyɔrɔ dira M5 ma waati min n'o ye premier ministriya ye premier ministriya o sɔrɔlen donc ça va maintenant tout va bien komi ni mɔgɔw bɛ dumuni kɛ la mankan man d'a ye M5 mɔgɔw tɛ fɛ bilen mankan wɛrɛ ka wuli u ka ŋaniya ye mankan ninnu bɛ se ka dasa cogo min pour que suma min sigilen bɛ olu bɛ se k'u dafa k'u bolo fa ka fɛrɛw ka dumuni ma o hakili sigilen cogo min o la ko badenya de ka ɲi sindiya de ka ɲi an yɛrɛ dama de don ala an balimaw Imam Umar Jara tiɲɛ don an k'an bolo di ɲɔgɔn ma
bi m'an bolo to ɲɔgɔn bolo dɛ an k'an dusukun de di ɲɔgɔn ma ten sa ne bolo bi e bolo e dusukun bɛ ka ne kaburu senyɔrɔ de ɲɛɲini sisan n bɛ taa lahara cogo min o de la an b'an si kɛ foyi tɛ taa ɲɛ diɲɛ bɛɛ kumana aw fɛ yan salon an b'a to maa si ta la dugutigiw wulila ka kuma wa ye sabali ko an ye badenmaw de ye a kana to mɔgɔw ka sa aw nɔfɛ hinɛ kama silamɛya min bɛ an ka fɔ o kama aw yɛrɛ ye alimamiw ye a ye sabali an ka bɛn fɔ la an balima dama don an sinji dama don M5 mɔgɔw n'u ka autorité morale u ko abada ko dugutigiw ye surafɛn de minɛ u denw taara baara la o de la u bɛ sabali kuma fɔ la o de la u bɛ bɛn kuma fɔ la i bɛ ka y'u corrompi a y'a dabɔ an na an t'aw lamɛn an balimaw Mali silamɛw wulila au conseil sunatɔn tijaniyatɔn ɲɔrɔn sirifukɛ o min y'u ka cɛkɔrɔba n'u ka ɲɛmɔgɔ ye k'a fɔ M5 mɔgɔw ye ko a ye sabali balimaya kama sindiya kama maliyɛn mɔgɔw bɛ basigi de la an k'an bolo di ɲɔgɔn ma maa si kelen tɛ se ka jamana in bɔ dingɛ kɔnɔ fo an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan u ko ɲɔrɔn sirifukɛ m'u ye ale nɛnini daminɛna o yɔrɔ bɛɛ k'a lagosi k'a denw lagosi min ye silamɛtɔn tɔw ye u y'olu fana lagosi k'u dɔgɔya k'u buruja nafolo dir'u ma u kɔrɔmpira nin y'u cogo de ye u bɛɛ bɛ k'a ka jeu la première dame o ye wari d'u ma ɲɛ de y'a ye olu fana dɛsɛra farafinna masakɛ naani président naani nana yan tile kelen ka kuma n'u ye u ko jamana ye ko an ye cɛfarin jamana de ye aw ɲɛ bitɔnsiw ye an tɛ siran aw ɲɛ an tɛ siran faransi ɲɛ wa an t'a dabila u taara assemblée ci ka ORTM ci mɔgɔw bolofɛnw tile dɔgɔkun 2 maa tɛ se ka taa baarakɛyɔrɔ la ka baarakɛyɔrɔw datugu mobilitigiw ka mobiliw ka vitiri ci ka manasa kɛ fɛn bɛɛ ye ka IBK n'a ka denbaya k'u lajaba ka yala ka taa fanga tigilamaw nɔfɛ ka t'u ka du ci k'u ka baarakɛyɔrɔw ci ka mɔgɔw di saya ma walidenw ka tɛmɛsenamɔgɔw di saya ma fanga bennen kɔfɛ ka yala minisiri kɔrɔw nɔfɛ ka t'u ka du ci ka yala fanga dɛmɛbagaw nɔfɛ u bɛ se ka min sɔrɔ k'o faga u bɛ se ka min ka du ci ka yala k'o baara kɛ an balimaw n'o bɛɛ kɔfɛ sɔrɔsiw nana kɔkankalen kɛ n'u ye fo ka dɔw kɔ kari bi sɔrɔsiw y'u wele ko a y'aw da de ala kama aw bɛ fɛn min nɔfɛ an y'a d'aw ma premier ministeriya o mɔgɔw de bɛ an dala sisan ko bɛn de ka ɲi ko balimaya de ka ɲi ko maa kelen tɛ se dɛ wa ko fanga kelen tɛ se dɛ u kun ko IBK ka fasan de kɛra sababu ye ka jamana sen na sisan ko maa kelen tɛ se ko n'an tora mankan na jiri bolo la ko jiriju dɔ de bɛ k'o tigɛ o si ma dɔn kunu fo bi Umar Jara nana kuma kuncɛ ni fɛn min ye an mago b'o yɔrɔ de la kosɛbɛ ko maa si m'a fɔ ko Mali bɛna kɛ sariya jamana ye ko dɔw bɛ k'o kuma min fɔ k'o kuma k'o tɛ tiɲɛ kuma ye k'olu bɛ république fɛ u bɛ démocratie fɛ laïcité k'o ye M5 taala ye k'u bɛna baara kɛ n'o taasira de ye n badenw i b'a faamu yan Jara ŋaniya ye fɛn min ye o ye ka tubabuw bɛ nin kuma min na ko Choguel tɛ se ka kɛ premier ministre parce que a bɛ Diko kɛrɛfɛ et que Diko ninnu ka laɲini ye ka Mali bɔ république la ka taa n'a ye djihadisme ni état islamique sira kan nin ye o jaabi ye k'a fɔ ko non k'o kuma tɛ tiɲɛ i b'a faamuya k'a fɔ Faransi bɛ kan bɛ maa minnu ma olu bɛ k'u yɛrɛ dɔn bi o mɔgɔw de ye sɔrɔsiw jɛɲɔgɔnw ye kɛlɛ de nin yɔrɔ de la an balimaw i ɲɛ b'a la ko Russie ko kuma tɛ Sadio taara minɛnw san Russie o kuma tɛ tiɲɛ ye Umar Mariko ye nɔgɔ bɔ o kuma na kɛlɛ bɛ yɔrɔ wɛrɛ min na a yɔrɔ filɛ nin ye Imam Umar Jara a ye kuma jɛya k'a fɛsɛfɛsɛ a ye Imam Diko yɛrɛ ta tɛgɛ ma ko ye
k'a kana taa sigi so bilen dɛ ko jamana mɔgɔ b'a la. Or ni rassemblement yi M5 comité stratégique wulila ka se Diko ma fɔ a ka so. Wa o kɛnɛ kan a ka communication kɛlaw a ka porte-parole y'a yira ko Diko ko jama ka bɔ kunu M5 ka kɛnɛ kan. Mais à la dernière minute ko Diko ko k'a tɛna bilen kunu. Peut-être siran kɛra Faransi ka kuma de ɲɛ wa? Ou bien qu'est-ce qui s'est passé entre-temps? Là est la question. Mais Imam Diarra a y'i to nin kɛnɛ kan kunu place de l'indépendance la ka wele lase Imam Diko ma ni wele kan min ye an ka Imam Diarra lamɛn ale de. An balimaw n'i ye Imam Diarra ka kuma lamɛn a bɛ mɔgɔ fɛn o fɛn tɔgɔ fɔ o bɛɛ kun ye a kana dɔn k'a ye adressé Diko kelen na ka tɔ to yen o ye hikima ye kuma la ka datugu mais n'i ye kuma lajɛ a kan bɛ Diko kelen tɔw de ma ko jamana mago bɛ Diko la ko mission ma ban a ka na ɔ mission min don tɔw tun sen to o mission na. O mission jumɛn de fana don kɛrɛnkɛrɛnnenya la Diko welelen bɛ mun mission na bi M5 fɛ i b'a ye k'a fɔ nin démarche Jamil Bita Shogel Imam Diarra olu de bɛ nin démarche tɛti la c'est vrai comité stratégique kɔnɔ M5 la dɔw jɛnen tɛ ni Diko ko kuma ye hali bi an balimaw là c'était juste pour que k'a yira en réalité Faransi ka menace an b'an ka sɔrɔsiw bɔ yan an b'a don ta o a bɛɛ kun ye nin yɔrɔ de ka jɛya u ye an ka sɔrɔsiw bɛ nin dibi-dibi jate de la nin dibi-dibi baara de la ji jukɔrɔ ka kɛ bandaw gɛnni depuis coup d'état ma kɛ bandaw la M5 ɲɛmɔgɔw ni sɔrɔsiw ye ɲɔgɔn ye ka bɛn a kan k'u bɛna primature di Shogel ma a ye kuma in mɛn kosɛbɛ na wa o tun sigilen bɛ n'a ye k'a bɛna kɛ c'est pourquoi bandaw ka gouvernement M5 ye ban k'u tɛ don a kɔnɔ k'olu ye lettre min ci bandaw ma ko fo ka jaabi ko sinon k'u tɛ don o lettre kɔnɔ kuma laɲini 17 de kuma bɛ yen CNT cili o ye condition dɔ ye M5 mɔgɔw ka plainte filɛ nin ye Cour suprême na ko CNT ma sigi sariya kan k'a kan ka ci mais sɔrɔsiw ye bandaw bale ye dɔrɔn dugu tila fɛ M5 bolila ka yɛlɛ ka ci ko sɔrɔsiw y'u wele i b'a faamu k'a fɔ ko cunnen tɛ u bɛɛ tun bɛ ɲɔgɔn kalama et ils savaient déjà wa u tun bɛnna nin bɛɛ la ka ban voilà pourquoi su dugu tila u yɛlɛla ka ci ka taa kuma tɔ tɛrɛmɛ an balimaw M5 sɔnna ka don gouvernement na tout de suite CNT cili ko kuma ma fɔ u tilala ka kuma RFI la
ko CNT cili ko kuma ko tɛ ko kɛra o bɔra farida la k'a kɛra suna ye wa ko suna min don fana suna gɛlɛn tɛ quoi ko nafa foyi tɛ CNT cili la bilen ala Cour suprême juge bɛ kasi la ko a ka taa a ka plainte ta ka bɔ Cour suprême na a ka taa n'a ye ko sinon sini bɛɛ k'u b'a bila ɲamanminɛ na plainte filɛ nin ye Cour suprême na ko ka CNT ci wa ko ni CNT ma ci ko M5 tɛ don foyi la coup d'état kɛra o dugu tila bɛɛ M5 bɛ Kati u jigitɔw bɛ marabaya sɔrɔ dɔn na taa ko tabari kala kɛnɛ kan sisan bandaw de tun ni sɔrɔsiw fɔ ɲɔgɔn kɔ bandaw de don an badenw kunun lajɛ tun dabɔra bɔnɛ de tun bɛna taa jigi colonel ninnu kan k'u ye jamana janfa ko Mali service bɛɛ kɛra colonelw ye ko lakanabaliya colonelw nɔ don Sadio man ɲi Asimi man ɲi jamana tɛ taabolo ɲuman kan CNT sigira sariya sɔsɔ kan fo a ka ci de suko ni dugusajɛ coup d'état kɛra ko prémature premier ministre ya dira M5 ma ɲinɛ kɛra nin bɛɛ kɔ Asimi kɛra fasoden ɲuman ye Sadio kɛra fasoden ɲuman ye Modibo Keita bɔnsɔn don denmisɛnnin ninnu faso kanu b'u la an n'u kuma ɲɔgɔn faamu de bandaw de kun nɔ ye nin bɛɛ ye Allahu akbaru alimamiw b'u cɛ la u ye kutuba falen kunun ko kira kura de cir'u ma o kira ko Asimi aw kun t'a dɔn de ko ye ala kira bɔnsɔn don Sadio Kamara ayi an den yɛrɛ don n ye denmisɛnnin ninnu ye ko bara ma sɛbɛbaw an denw don Ismail Wage Nabi Ibrahima denkɛ tɔma don a kɛra tɔma ye ninnu kɔni ye maa ɲumanw ye ayi foyi t'an ni ninnu cɛ faso kanu b'u la ala bɛ k'u lajɛ hali mɛlɛkɛw dabali bannen b'u la sɔrɔsiw sigilen bɛ k'u lajɛ kunun u bɛ monument de l'indépendance la u ni Globe télé sigilen bɛ u bɛ k'u kan da ko ala ko n ye mun f'i ye Mali politicien ko la kolo bulon kɔrɔ dɔrɔn u b'i kɛ fasoden ɲuman ye su ko ni dugusajɛ o kolo min bilal'u kɔrɔ u ɲin bi ɲɔgɔn tétanos bila ɲɔgɔn na o kolo karili nɔfɛ dɔ bɛ dɔ fa o kolo tilali nɔfɛ ɲinɛ ils ont fait exprès badenw Mali anw minnu tun bɛ ka jɛ ka fɔ ko colonel ninnu ka mara man ɲi sɔrɔsiw ka mara man ɲi u ni vitesse taara hali u m'u sara anw na anw ko ko mun bɛ yen u ko faso kanu tɛ anw na k'an ka fara colonel ninnu na k'u bɛ faso jɔ de la ko anw de ye Faransi ka baarakɛlaw ye anw de bɛ ka Faransi ka baara kɛ maa o maa tɛ ninnu fɛ k'i bɛ ka Faransi ka baara de kɛ ko faso kanu tɛ anw na fiyewu ne ko nin y'a bɛɛ ye ko nin y'a bɛɛ ye faso kanu tɛ aw la i bɛ ka maakɔrɔw u t'a fɛ jamana i bɛ ka maakɔrɔ ko kuma ma fɔ don si f'aw yɛlɛlen primature la ala Mali ko filɛ nin ye bɛɛ k'i ta kɛ an balimaw Faransiya ni posture min ta i b'a ye k'a fɔ u bɛna janfa de daminɛ sisan parce que an ka sɔrɔsiw tun bɛ baara min na an y'o jɔ ni kasarama b'o la diɲɛ bɛ n'a ye k'a fɔ ja Faransi sɔrɔsiw don u tɛ o ja Mali bɛ se ka basigi donc fo u ka sɔrɔsiw ye annonce min kɛ k'u ye u ka baara jɔ u ni Mali sɔrɔsiw cɛ fo a kasara de ka ye fo diɲɛ k'a ye ko Mali sɔrɔsiw kelen tɛ se k'u yɛrɛ défend kuma tɛ u ka jamana ma n'an ma farati waleyaw bɛ kɛ waleya min bɛ dabɔ a kama pour que k'o yira diɲɛ na waleya bɛ sɔn ka kɛ ka ɲɛsin Maliden gansanw ma pour que k'a yira diɲɛ na
ko France y'a symbole min kɛ k'a kasara dɔ fana filɛ nin ye ni France ti yan Mali sɔrɔsiw kelen tɛ se k'u ka jamanadenw ni lakana suspension yi a laɲini de ye nin ye ni idée de b'a kɔfɛ o kɔrɔ mɔgɔ bɛ se k'i sigi fɛn bɛɛ kan n'i ye nin kuma fɔ dɔ dan bɛ Bamakɔ yan o ɲɛna ko non ko Mopti ni Gao de don a bɛ se ka kɛ u bɛ kabako lamaga Mali yɔrɔ la mɔgɔ t'a miiri ko terroriste bɛ se ka fɛn kɛ yen sɔrɔ min pour que ka bɛɛ bɔ i dabolo kan avec un effet médiatique fort a bɛ se ka kɛ Bamako ye a bɛ se ka kɛ Mopti ye a bɛ se ka kɛ Segu ye a bɛ se ka kɛ yɔrɔ bɛɛ ye o kɔrɔ an bɛɛ su de bɛ ka yaala sisan fɛn o fɛn mana an sɔrɔ sisan a kana balan si la bɛɛ k'i jija i ka farida a kana bila retard la dɛ saa fo seli k'i ka fɛn seli a waati la an bɛɛ n'an ka sange de bɛ ka taa sisan an bɛɛ bɛ se ka sa a tout moment voilà u ye jamana exposé ka sara sugu min na an balimaw malidenw u bɛ se ka mun de kɛ sisan karatɔw bɛ ka sɔrɔsiw nɛgɛ natabaw bɛ k'u nɛgɛ ko a ye taa irisiw nɔfɛ ko a y'an disi gosi u tɛ diɲɛ kalama Modibo Keita ale tun b'a kɛ tan Modibo Keita tun tɛ kunfin ye a b'a dɔn a bɛ min kɛ 1958 wele bilala don min ko an ka yɛlɛma hɔrɔnya ta Maliyɛnw ko k'an ka furu sa ani Faransi cɛ Modibo ko ayi k'an bɛ to Faransi kɔ Amadu Jikɔrɔni ni kelen kelen n'aw b'a tanu ani Modibo Keita kɛlɛla o don de parce que olu ko k'an bɛ taa indépendance la Modibo ko a waati ma se k'an ka to Faransi kɔ fɔlɔ Amadu Jikɔrɔni ka baara tiɲɛna a labanna ka dɛmɛ de ɲini ka taa livre marayɔrɔ dayɛlɛ librairie indépendance bɛ ta don min o y'a sɔrɔ a dɛmɛna a teriw fɛ diɲɛ yɔrɔ wɛrɛw la ka livre baw sɔrɔ o librairie kɔnɔ a y'o livre marayɔrɔ de bɔ a tɔgɔ la k'a di Mali ma indépendance talen ko y'ale ka contribution ye Modibo y'a tile minɛ k'a kun suli a malo la indépendance ko ninnu de y'a kuma fɔ a don ne ma sɔn k'an ka to Faransi kɔ nin ka baara tiɲɛna bi ale de nana nin tile di ne de kɛra o président ye bi fo ka taa Modibo sa o danaya de b'a ni Amadu Jikɔrɔni cɛ les gens pensent que fatoya ni kunfiya o de bɛ ko dɔw ɲɛnabɔ ayiwa ma pourquoi il a fait parce que les conditions politiques intérieures n'étaient pas favorables à l'indépendance. Il fallait l'unité d'abord, l'unité nationale. Fo Maliens ka keleya farafarali de ka bɔ yen fɔlɔ. Mɔgɔw ka ɲɔgɔn faamu, an ka ɲɔgɔn minɛ. Modibo voulait d'abord les grands ensembles. A b'a dɔn ni Mali kelen ye ala ka yɛrɛma hɔrɔnya ta tubabuw tila k'an minɛ. Voilà pourquoi a ye union caman tenté, union Ghana, Guinée, Mali, y'o tenté. Au fait boigny ninnu farala Faransi kan, kana ni farafaraliw ye. Burkina ni fɛn ninnu, ka Burkina ni Benin sen bɔ a la, u foyi de y'o kɛ. Mali kilala siɲɛ 2 de Faransi fɛ. U bɛna tila ko 3nan de kɛ sisan ni Azawad ko kuma ye. Fɔlɔ u tun ye grands ensembles minnu créé. U fo boigny farala Faransi kan ka Burkina ni Benin bɔ a la. Ko kana sɔn. Modibo ninnu jiginna o de la ka union Ghana, Guinée, Mali créé. Mais comme an n'olu Ghana tɛ frontière la. Modibo jigi karila o bɛɛ de la a segira ka na k'an ni Sénégal ka indépendance ta parce que ni Mali tora tan a tɛ kɔgɔjida la a maɲi an ma. Sénégal bɛ kɔgɔjida la donc Mali ni Sénégal ka jɛ ka indépendance ta ɲɔgɔn fɛ. O de kɛra fédération du Mali ka demande de ONU na pour l'indépendance. Français o demande de bloquer ONU na ka Senghor ninnu wele ka coup d'état kɛ Modibo la Sénégal Dakar
k'a minɛ ani général Soumaré min n'o photo o monument filɛ Sotiba ni maraji bɛ k'a yɔrɔ la Mamadou Talla olu bɛɛ tun b'o mouvance kɔnɔ Araki Talla fa ministre kɔrɔ an balimaw o coup d'état kɛlen général Soumaré sénégalais don a ko ale bɛna Mali la a tɛ to Sénégal bilen sénégalais ye janfan kɛ Moriba y'a kɛ chef d'état-major ye pour ça Mamadou Talla ninnu bɛɛ nana o cogo de la Moribo nɔfɛ mais 108 après Malien denjugu et Moroka plan y'a kɛ fu ye Modibo était obligé qu'à seguir Francima en 1967 quand un accord de coopération signé qu'a franc malien dévalué 50%. Et comment est-ce que le Mali a pu chasser la France en 1961? Parce que l'environnement international était favorable. Le monde était divisé en deux blocs. Le bloc capitaliste, les États-Unis, la France, et le bloc communiste. Le bloc communiste bélier. Donc l'environnement international n'est plus favorable à la politique adoptée par les Modibo. Ni mɔgɔ ta k'i bɛn'o di Assimi ma ko appliqué yɛrɛ fasiw tɛ yan a bɛ sa fu o maliyɛn kelenw bɛ tila ka bɔ ka tɛgɛrɛ fɔ kunfin de bɛ révolution kɛ tɛ diɲɛ kalama i tɛ histoire dɔn ni rien i tɛ kunun ni bi danfara dɔn e bɛ révolution kɛ c'est ça la révolution. Comment faire une révolution sans révolutionnaire? C'est pas possible. En Balmao, Bibina, Russie ou Américain ou Français ou ni Chouba Tonde. Chouba Tomindo, abina fo kungo kono, wara lingala suruku, kongo bu fa wete menyona shite shidu. Et de là, wara ni kala e kanyondu. Ube te menyona. Ube duma nyini, mishiu, sigiu, mangalanu, ube le nyini kuludu. Ube rabi te menyona. C'est ça. Français ou anglais ou États-Unis, chinois ou ube tu vois là. On dit mangalanu ni sigiu. Là est la question. Les gens disent Russie patati patata. Russie ka allié en Masrouna là, Djondo, Algérie. L'allié stratégique de la Russie en un espace commun, c'est l'Algérie. Au Djenyoyan, c'est depuis 1962. Le résumé de Fanaye, Algérie Kokma de ordre du jour, la Conseil de sécurité de l'ONU en 62, pour que l'Algérie reste au Cabo français là. 2006, le résumé de Yerouka Djourumiko, Algérie là, 4 milliards 700 millions de dollars. Le résumé de Yenou de quoi? L'IMIBou d'Algérie. En 2018, 66% de l'armement algérien a bébi sana réussi. Kadam na avion na bombardier ni a fin na a bé 66% de l'armement algérien réussi de l'eau. Maintenant, quelle est la politique de l'Algérie? Mali Nord là, dans les dossiers maliens, depuis des années. Est-ce que l'Algérie joue franc jeu avec nous? Il y a des roues d'ailleurs. Algérie est porte d'entrée des puissances européennes. Que ce soit la France, la Russie, les États-Unis, ils sont tous obligés de coopérer avec l'Algérie, Mali Nord dossier là. Il y a une situation qui est l'élément de tout. Sema Moro ni Gatia Moro, Akas Sama ni Yoronche, ni géopolitique de tout. Jamana Mounumbe Gatia ko Ubado. Jamana Mounumbe Stema ko Ubado. C'est des puissances qui s'affrontent sur le territoire du Mali pour des intérêts géostratégiques
pétrole mi filɛ nin ye Tombouctou région na anw de tɔɔrɔlen bɛ fu Assimi tɛna nin fɔ Sadio tɛna nin fɔ u bɛ tapage min na an taara Russie u b'a dɔn a tɛ se ka kɛ d'ailleurs u taara armement san Russie ni wari jumɛn ye c'est que les gens ne savent pas même Afrique centrale ni Afrique de l'Ouest misali la CFA de bɛ dun Mali la CFA de bɛ dun Gabon CFA min bɛ dun Mali la a tɛ mago ɲɛ Gabon CFA min bɛ dun Gabon a tɛ mago ɲɛ Mali la pour que nin espace fila ka échanger CFA la an bɛ tɛmɛ Fransi de fɛ euro parce que Fransi de bɛ CFA garanti yɔrɔ wɛrɛ t'a reconnu ça veut dire quoi hali CFA bɛ dun jamana min na Afrique de l'Ouest ni Afrique centrale u tɛ se ka fɛn feere ɲɔgɔn ma n'u ma tɛmɛ Fransi fɛ pour que ka taa armement san Russie ou bien jamana wɛrɛ la devise de don devise mun ye soit euro ou bien dollar an bɛ t'o san cogo di Fransi ɲinɛ ma c'est pas possible donc an bɛ CFA min kɔnɔ donc puisqu'on a perdu la souveraineté monétaire automatiquement on perd la souveraineté politique diplomatique et militaire hali minɛ sanni an tɛ se ka kɛ fo n'an tɛmɛna jamana kuntigi wɛrɛ fɛ o fana ka taa ji jukɔrɔ sira dɔ fɛ ka wari lase a laseyɔrɔ la pour que an bɛ se ka sanni kɛ tubabu ɲinɛ ma là il y a les problèmes an balimaw babu bɛ yɔrɔ jumɛn maa minnu bɛ ka sɔrɔsiw kɔnɔna suruku i n'a fɔ Choguel ka to opposition na a ko i bɛ k'a ye Mali janfa Fransi man ɲi MINUSMA man ɲi accord d'Alger man ɲi jamana ti don jamana janfan don an tɛ sɔn a ma Choguel kumana kunu premier ministre ya jala dira Choguel ma kunu boulevard de l'indépendance la Choguel kumana dɛ Choguel kumana maliyɛnw ye bamanankan na a ko accord fɛn o fɛn bɛ Mali ni jamana wɛrɛw cɛ ko maliyɛnw a y'aw hakili sigi ko a fɛn o fɛn n'an ka hɛrɛ bi taa k'an b'o de kɛ o kuma kɔrɔ ye di a min n'an ka hɛrɛ ti taa an t'o kɛ o tɛ wa nka Choguel kumana tubabukan na a ye min fɔ o t'o ye mun na parce que tubabukan in fɔlen bɛ ka ɲɛsin Faransi de ma nin kuma kɔrɔ ye di Choguel sigibali premier ministre la a ye maliyɛnw janfani daminɛ nin dɔgɔkun ye mun ye a bɛ ka dogo jɔn na maliyɛnw a ye livre sɛbɛn fɛn min kan ka telela kumaw k'a la ka rajola kumaw k'a la a tɔgɔ fɔra k'a bɛna kɛ premier ministre a la décret ma bɔ fɔlɔ Choguel ye kutuba falen Choguel ye min fɔ kunu boulevard de l'indépendance kan M5 san kelen o ɲɛnajɛ kɛnɛ kan an balimaw Choguel ka kuma a tubabukan miniti 5 a d'an ma an ka lamɛn
Ambalmo ema e mogo ma shogal lame mogo ke gumando tumbe olu ma shogal lame ble aka kuma to bekera mangande be kachi abba la France mogo dusu tienimba olu ma lame ble olu be kulela abba la France o ma twali shogal ka kuma to ga dafa duska shibolo shogal boraka kuma mi fo hakli tigi beye debenche kun munu tun jigi dalembe ko yam seng bena yelama do ke beye minenche morbo kle chorba do be kashila kutse ga dala ko shogal do miye dekra bobali ka shogal ke ministry ako todi ay to ka mi fo mo chambe kuma lame uta korodo ay mali bede da kankante ya kunu shogal ko bengan fenfe kwa ngana ke fitri wale ko Francis Rasul sara ngola yanda ina fo guerre mondiale en fana saru ngola chod ko laydu fenfe ani jamana waro che laydu fenfe bani Francium che laydu fenfe bani oni che a laydu fenfe be na te malien ka here juguyala kwa laydu be le bla be walia ata shi boroto laydu shi konga ko ale be mindo ko laydu foite malion be mindo akor shite mimbe ani franciche malion be mindo mimbe dogola ni ko rabi dogola mi ma fo malion e kote nga fen fole me no doni be kwa kelente maliga herete mi kono Mbadou. Accord d'Alger. Au donné bef. Shogal ere livre boko mali halakili sedendo. Ko français de ba ko fe. Ah, shogal ko bi ko accord d'Alger ko fo duguma fo ta ko. Accord de défense avec la France. Shogal nunu ibeka ka doshien gonima da kola. Ka jamana don shuka kakan o mina shogal ko basi foitala ko accord de défense ko juguma foita ko no ko yoro foite ko mimi malika hera contrôle akuma ko no wa ko o laydu fenbe mali ni France che ko le ba be bato wa ka ba be walia ni kuma ko yemi na fo ko accord fenbe ni France che combat be bois serafe hali hakili temunu na olu be songi olu be kuma koro a follo de kwa kor fenbe ni malika here bala kale bo be walia hakili tambe dai olu be tegere fo o ka ko de ko malika here be munu na akela ka foka daka kwa le koni be mindo kwa kor foite ani français che ambe mindo mo be mindo o accorté ko juma be mingono ka accorté o wa ko o accori ka le bino lu be de walia non c'est grave quoi il faut que tu menes là c'est ça veut dire que ni décret bobali shogal maka premier ministre le Mali a été trahi la jame ka ke yoromi place de l'indépendance. Est-ce que Mali est indépendance si ben de kofo? Mon nous de sara M5 ka wuli ka jola. Somo de senga ka sono hobi. U sara mamu kama yolu de ka kumai. Les gens sont morts. Ko yelama. Quand est français fait ko français bianga problème ko français ni be ka de teke bi nyobolo. Kon an ibeka bina ko français bi yambla wal jon sara ni ne kama u sara munu no fe yolu makan embadio aliko bana voilà pourquoi sera cité mali politicien dont fouiller ou bidaji tout ngolola ou bu negen ka yele ka kla ko bale ko dafri bola ka daji tout ko ka kila ku wole ka kolo duma u be kolo ta ka kila ku barama ku ma jamu ka tuko
aw ni ala cɛ aw bɛ fɛ sɔrɔsi ka Mali politicien bonya aw bɛ fɛ CEDEAO ka Mali politicien bonya aw bɛ fɛ yɔrɔ jumɛn Mali ka bonya ni nin politicien ye yɔrɔ jumɛn ala en balimaw c'est-à-dire que c'est pas la peine Aliko, il est temps vraiment de gagner la fière quoi. Comment dire moi Ouattara ma follow. Allez quand tu me n'ayez, ami mirom na 600. Ngano na bo cadre kono. Kata ngaya fait quoi. Comment dire moi Ouattara. Jamu kile mayera mamu bin na fa dotte ba mu ma. Min na fa sira ni ma dron. Ba da ti anu so be ko mana min don. Aba gido min don. Ale ta ti do la fi. Young team, Jala Waller, Oakma, Watford team, Quality, Nakado team, Walma, a woman, yes, a throwing Emma Sandro, a full of fire team, and he Sandro, the manager, only me, I like the man from the Telecella from Bala, really. Oakma, me, 240, Bach, Yumbo, the movie in the soil, I don't know, we are Bali, Mabana, or that's who we came for Lumina. أمريك كلمة الحق يراد بها باطل والشيء يجي لكن لا تجينا فما يبي يشوفه كثر شيء على يجي بفرق أبدا يقوم يجي من مرة ويجي هي أنتما يتحصل يقدم نقدر حتى يجي لا يتمنى نقدر يعتمد كرجع ما ماني يقولون أي أبدا أكيد كلا ما تجي كنا قوي يجي نقدر كنا قوي يجي نقدر Asemeka baka mute ngalo ima jamani choka ati mara singalo oma ati wado makara ne manja wewe mara no yuba ni smado ni mamu ke du koro ke kweta so je mke da besia de mara no munya ku ni soya abede mara no nya ko hera ko fado na dokte so ani kalu de mara tanile tanda amba broda ma de ku ila su ko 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 te dido kera ko ko te ma se era jamana dio nyangari kwai gele ngata mabeka tuka ampa tuti unne nino mabeku nige ni tongi kemi nantika ke kemu jeri sana te aya amu dabla jamana sisi jomu eta tuka mwende kuma tamalo bibi nila ngari ke moga bi ko le mamu mbulu ko da ko mamu mbulu ikira sorosio ikira kusimowi ngado bi ambeka wo ngari kuna tadi mari Mabel la Mali fonction pour la Mali place ou la Mali de oro la la donia na tane de bilawa kai Mali ko de yele na ka ke mamu ye kono ko keleke mamu bora ka manga ci wala mamu ye marfata kai do la sombe ke ko tradise ko nyoro de be kam jamana mara ma pro ge bora tra mi bo ke anga kuma do do le ko akuma bora so ni ye o ye ka ko mamu jera ka amajaki o ma do ko jo la ko de uni ma ma ko ni akuma so be ko je ko yani akun be nu ko ko ti de wa da ka ba ke ni bala ka ba ke da ru ko ka ba da ru ko je ku de wa sai ara ka yi na ni pre ku ba mure wala abo je ko no so you ye ba da ki ko de ko me bla ni ko ni na hali se ka wale ya we ba e da lo we da na so Kapone sorasuye kama kapiyo mana fuko sorasi nyembo ugeka la jamana ministeru kuna urude ka la jamana plastic bola hali soro o plastic dolia ke o sorasi la jamana chiro de ba boranga keleke kiriga ga ta we ba de ma tere jamon be jamana ko no se boka ta mana chikena matambula e ma domi era para ver sorasu chere no ma ko ma ke kude atoka yi marfata nyembo ye kona tapila ale makanye mo de me korote ko tonya tala so tujera ko korote ko mangena mateo ko mado pia ta to bika de ñu pia de mado bulu maka ngaju kera de buru korote ko hani se para mina ko na launa o manji data la ka ti ni ma windi de ko ba ko no ulu mu ya ke umanga bwana ulu to ni ke ile ga bien ami ñoo ni ke to ni ke ya ki daga ji ka ki ko la ke amta ko na be mi ta ga parce que nous plaît ne voyez là où masra ala ni au do ngo soro fa ka teme ni station parce que barba ko bulu aka tien ko ko wo be bulbul la no te matiki tien kwa bali ko so de la ni mali ba kan na fa
banda du mana nga ne ko tayi blasari kai ni au ko pa be question ni kala au mo ni soro adama na kula atoni bi dakra ulo ni au kala ni kala na masra ala ni ka fuin laje na question mana tari ye mbe kala la ala be kala ni mo way ni kala ni mo way ni ani mira plan ni ko ni na ko ke way ngani ya pata kale no mo ni ko no ko no bolo bala ku bu na ku da ku bu na ku ba so ba ti bla ro pe ti ba pa be protéger ka so a pe mine la ate bla de mara ko so na ti ni na o bla ro be de mara ko ban mi ku ka fela se ku protéger ku ka la die nu ka tile de se ka ko ala ku ko la ki ku ki de ni ko ai ni fela se do sana tena no ni fela ni ke ani fela ke ko je ni mu bulu ko te au bulu donc nous avons fait la boutique. Comment on a fait la même fête de WhatsApp avec la France qui a dit que ani Allah bora fana akajira ke to diga platformia fama chike panake ya mo je de mana wala no saka ke diro felo no pe ngani ala yilla la to do fela de avec hadara mandura ala ba techi de fana de rem fana ay fana ni la bushia fana min tara we fela mi dige o kana ba buru ko fela dia o wa to buru ala ma de ka fela ti kishu ne ko de ba ko an la be ni do ka jamana kala jawo jamana fi tanga ni after ka kota ko ai ko aw la be le tuno ka bugu chiyo na platino be ne ma ko de ma ku te de aw de afo ko la ma keta ko aw la be le tuno ka bugu chiyo na platino ai ko ra ka mi ko wi jamana ma ta ro la ko de jamana ma tra fu da ko o wa de ni ma mu o ta de ko ko be ani na ka ta ko a di a ri su ma ka ko ai ko ra ma ne a ko mira que eu vou dar mais uma fam do para fazer problema ama era da mama do la ko mama banho porque eu vou lá que não pode amba para fazer problema na ba ka ele vai do de mana que tira am fama uma po uma é que tira mim do de mais que de mana do é plástico ne de na mo ni corre na mo no lugar mo bora lá o lugar que ele tá o lugar que ele por lá no lugar mo bora lá tinha no lugar mo bora plástico tinha que mas não bora plástico da mola oya ale be mali de kama wa sara be aka kunu mo de kama ma ni be bla jamana ibala ni be bla jamana tiu de kama jamana de be jamana kaida ni ka tu ibla kama ka de military la ka tu to la be ni be military jamana tiu de to la ga tu ni de ni to be jamana kana kenya ero de mai ba jira ka ko ake ko ko ne ko ga di bala ga tu e awa so di bala so tu e doya bala doya wi bebe wasu la tika por mogi jamana ka bulu bashka porque uma ado de la shanti fuga shanti ke come kwa haya ni gogo kera ko shanti sotola ga shanti sotole ka platiki kuruma kuma ola sasa akili dama de lele ma ku poike koroji ni habita ni akido telimo na ma bina porque mo ba que la shanti are transition shanti ma soni ba ni gara na no gara so bi ka kure min dira de au ma transition shanti sono ma ala kana be e ay ujuni hadika ki ya ko hadika apote no mi na tuna de abo de tasine ko al muslimuna ala shurutihim islamu akade no akena chenga ni awela ma farko la tunde farko na ni mu me adora te de na ko anda na kare am ma mal kai na ma adora te de na ko ma mal kai na ma gana ma ko di abi kita lege kun kai ka droga soni to fermi ka entre di kamne aba tro ko mu mala abena de ta e kuma ta na na no chendo kuma do tiga ila ka bin ke da ba jamana kama kama a ke na an wi ko an de nan de ka na ta ple ani mani roye abena ta so be kana ni ngui ala ya ple u ka wi ka tuere ka mun ji u ka ta bo tiga ta ba ko ka ma de ba ta ti ke ka ta ba ko ka ma de ani a keni la keni ni mɔgɔ tɛ nafa sɔrɔ a kɛni na tuma min na mɔgɔ b'a tiɲɛ kɔ nka n'a tiɲɛni bɛ bɛn min ka nafa ma o bɛ kɛ sew jamana bɛ se ka jɔ tan e b'a dɔn an mana nimisa an ka fanga kɔrɔtalen ninnu nɔfɛ o tɛ ka tiɲɛ kɛtɔ ye k'an sɔrɔ nka bi est ce que mɔgɔw tɛ k'a fɔ dugu la de mun kana k'a fɔ dugu la de ne tɛ maa caman b'i gɛn k'a fɔ de parce que yàrá dɔw nana kɛlɛ sisan mɔgɔw kuma dɔ dɔn bɛɛ bɛn da gɛlɛyara ka tɛmɛ kɔrɔlen jamana gɛlɛyara ka tɛmɛ kɔrɔlen kɔ an bɛ se ka fɛn min fɔ tile fila in na fama kɛra attaque ko kumaw ma dɔɔnin o kɔni ja fɛn min jamana taabolo ye yɛlɛma don foyi la o ko de juguyara ka taa il faut
ko contrôle ko min ko ci ko contrôle jamana den ci la amna bin sambu alu jamana do ni ka kuma do bla e to ka don ka kuma do ci ko chari ka ina ci do bla ba kini to aba do ko kuma ka di jamana do ala ni mo play ni am bo franci ja ka e balla de ri dura e su ma ne ole ci ke na para ni la ko no ga na fa de to ka to di dala ci ko to mo ci am ta ko na mo bo do bula ta do bula ne ko ni na ni mo to ni pamba ko joma wai ko mati ni mula kan do ni mati ni bene na do ora ora ana mi do ya translate ni ko do ya do la kana na mo kala ni ko no ne do ya ma pa abara ma pa ko do ko na mo ta ko ako ko ni ni ke akete antikile do community de na tsa na pa mi no le tsa tebe o ma ke ni ko na ko amana ndi da ko pa mo ka ko mi mana wi ci de para ci de ko mo na ka ko aire ko e du pana ni na ni na para direction la e digi buka ko ma pla ko na ma ta au ke ni jani ampe ya modo la ka ri ci de ka ma na control fuaka aka control kirina aka de ni ci hakikan be kuma control au ka ko ka mun ki o lu ya ka au ba ba ni ci fa fa aka ga ja o lu ka au ba ba tu ka ba ko ya nga wa ni di ko una ba da ya da ko ko de ke la bete o ke la ci na ana da bana ko da ke le ba ko o ke le ni lo ni mo wa no ke ke ki ma ma ko ko ti ni ma ko no ke o si de tama ti ka de ci illa ma rahmatullah ma ke le ni e te ma ma ko ba te jamana ko e kwale ta te pla ci ko e o kuma ni ma ti ka de ci e ma shida ali to ke ko na ce ana ma ni ka plan ci e ka ba da e ka ba ci de ke jambe de la hal ni president ni ma o kai mana ta sai a don e kala yi ni ama ko e koro e kala yi ni e na diga ko e ni ko ina na diga kana a sheikh Abdul Hamid Kishki rahimahullah ujalla ka jami'at al-azhar al-sharif jami'at al-azhar ujalla ka anyem wa proposal ko ne no ka la me nyem wa ko dai e shi jamana azhar nyem wa ko ni tirai ko e ruka ina nyem wa ko to ta no proposal aka shurutu fo ale ba ke ko mina nu ti soma ale ke kaya o dira dula sahi ni ne mo ani fare kanyo ale ni mu fo ka bara ke islam amaka saraka ba ko ya no ne amma ko ni mo ka shila ni ko ro ko mana ko la ale a so ale men ninga ni bara ke ko mina ale ba ka ale ka lani ale ba ke ko mina yo de ko lu ka nu ti soma nous tous sommes en train de faire au métro là et le commun là nous n'allons pas la zone caca de moi et me faire au la bouche à quatre nous n'allons pas la caille au bout de l'île ça va nous dire c'est un peu à dire nous pour nous jamana ile futu malala kuma babo ko kabla afta wuro ko e ngalo e manga ci abada amangade kuma bado fi jamana kono odum ngalo manga ci abada hali do ngalo ci kabla tiembe jamana kana tinia urumba kunaka wakati yako mmoja ale ni ko bisigo kaka kuma ko kan no wala tanke abuka kali ni nomination de ye ko mu yi kereke aka yi dara mo kunda aka yi anye domba kunda ko foto karuni karunge kereke kaka takien ko mana jafu ya do plastika to ruma ano do fuka kanza kelele jamla akela no do abaka ni yo manu ni do bulika kelele tanke ye kela dabla to e mo pedro ni be o plaso to va dira sta ko kela de plasi di mama malla mali ga ka kisten problem mo be ru ni o ci ci u be ta fonda na ma do la ka to hal to bude u ka mo be ta nu mo be to ka no be ta na fasima be o kana wa ni ka ke ku be ma kala ko sina bana ba ma ko ta ke be ni mi ulaka marche ni mi ulaka video ke ni mi ulaka tison ta keleke ne ta la postula au ko jamana ka ke au ko jamana ka bati jamana ka to la ta hala ke on na ta akaki ta mo ta ma mu ta ala ka mali da mo ma di kuwe ma shi ke ola na ko mo be malla ya ni to ko ku bla ko la ma ti so ni kala ko ma no ma ti so ni ku kunga ko bla ko la fe na ku se ko mo ka ta malla ko ka man ni ti de so la fa ida ta biya ya be da ke le ke ko ta na ni ko da ma di kira ni mo ya ti mana ke ka ma bu mu ya abe ma ti ja ate ti wa ka abe ma ti no de abe kira no ki ja an ti le ni la ka ta mu be kele la ai ni ma mu men na
nunge nyamgo ya ai ndo mai jamana do jamana ke la ka akadumina no jamana da afanya na kila ni sai jamana kule wallahi hanu ko kari hali ude takera ni ene emi ataju nyamgo bi bulu ni akori ka blaro do re sika minje ni jamana kule do akori sinna na wala la ne ma kele ke nyamgo ya kama ya ke jamana kule ka alke de la aye na ko mo do utie nyamgo ya ko akaba ti sula ato e tete ka ko tla mi mondo dele kira kwa ka sahaba do na sahaba ni ato ko tla ba adon mantunga de ato ko tele mo do am ko ko ni kira ga aya e kira mo bla baro la mo bla chula si dia non ni ato e dela non ni ko aka de bla baro la ana klama kuna kene chi tembla chi tembla kira kwa ko ni ko dana ko e mala ko ni akona te ka di manana ko ma do bi asika fu kene do sport do tika sport avec la couleur. Après, la pluie. Après, il y a an jigi to silamɛya la a bɛ ɲini ka to olu ma damadɔw ma i ko c'est pas la peine sisan M5 politicien minnu tun bɛ ka ala wele wala ka masiba jigi kolonɛliw kan ka CEDEAO wele ko CEDEAO ko jamana taabolo ma ɲi ko ni sɔrɔsi ninnu n'a ma ninnu bɔ yen ko ninnu u bɛ Mali halaki o maa kelenw de bɛ ka CEDEAO nɛni bi ka mankan ci ko ni sɔrɔsi ninnu ko tabarikalaw don premier ministre y'a dir'u ma dɔrɔn CEDEAO yɛrɛ dirigeants dabali bannen don n'i y'a ye CEDEAO dusu tiɲɛnen bɛ ka ko tɔ nɔgɔya sɔrɔsiw bolo a dusu ni jigilatigɛ sen b'a la maa dɔw ko fo ka t'olu sa olu dati don Mali ko kuma na bilen sinon u bɛ crise b'u minɛ u bɛ taa lahara u bɛ sa bandaw janfana ka jigin nin dingɛ de kɔnɔ an balimaw dusukasi dan ye min ye sécurité d'état ɲɛmɔgɔ min tun bɛ yen Kasum Goyita le colonel ale de ye cɛkɔrɔba hakili sigi ka rassurer que tout va bien, que tout est sous contrôle. Cɛkɔrɔba denkɛ fana ye ne wele ko ça va ko sécurité d'état ɲɛmɔgɔ ko tout va bien ko y a rien ko ani cɛkɔrɔba kumana jaa o kibaruya di cɛkɔrɔba ma o yɔrɔ bɛɛ a ye dibilan don ka babugu ni tiɲɛ sen na hali sini a bɛ kunfɛta la ka taa a bɛ ka boli c'est fini quoi. I bɛ ka minɛ cogo bandaw minɛ cogo ça montre armée sugu min b'an bolo quoi a ne jatigɛ dusubaya ye anw y'a dabila pewu maaw kana président Kuturu minɛ la garde républicaine est là aucune réaction i bɛ ka a bɛ n'a fɔ ni sɛtigi donna sɛ kulukulu kɔnɔ ka na sɛ minɛ ka taa. Deuxième fois, la garde républicaine est là, les gens viennent. La banda au sans aucune réaction. Ça doit te montrer clairement armée sur une bambolo quoi. Un badéo. Wali sokono minen de kenama minen de sokono wa mata domble. Fin ni ba miri 4 sekake bekera malikono. Kabako est Kabako ya Mali la bibi non. Tellement que valarité Mali qu'on oublie. Tout est fini. La dignité s'éclipse. Toutes les valeurs reculent dans ce pays. Valeurs que l'embé, Wari, Djoro, Abana. Et m'a faut chien. Et m'a faut damé. Hadamadenw tigɛlen bɛ la parce que e jatelen bɛ i b'a fɔ kodɔnbali wa i ta ye sɛgɛn ni ɲani ani dusukasi
jamanadenw olu bɛ kunfɛta la nata juguya hasidiya mɔgɔko u b'o girin na Choguel ka kuma ko maliyɛnw k'an ka kɛ hakilitigi ye k'an ka ko dɔn fara dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na discernement ko an kun ɲɛna ko dɔ ye fɛn dɔ ye kunun ko bi ko a tɛ ten dɛ ko an ka discernement de kɛ hakilitigiya wa k'olu bɛna décision minnu ta n'ale kɛra premier ministre ye ko mɔgɔw ka jateminɛni kɛ rapport de force la o kuma kɔrɔ ye di Faransi fanga ka giran ta ye dɛ an tɛ se k'u kɛlɛ dɛ an ka lajɛ an ka sɔn ta ma baasi tɛ i bɛ ka kɛlɛkun kɛra mun ye sisan n'u bɛ nin bɛɛ dɔn nka ni si ma fɔ f'u kɛlɛ premier ministre ye i bɛ ka kɛlɛkun ye mun ye o ye nkalon da la mun kama jɔyɔrɔ ɲini nata ko an k'an da de k'an ka nkalon k'an k'o majamu ko jamana bɛ dingɛ kɔnɔ ko basigi de ka ɲi a ye mankan jɔ a y'aw basigi jamanaden bɛɛ ni kelenya Mali seginna vraiment an ka basigi o de bɛ ka fɔ an ye bi parce que bɛɛ ɲɛna bɛɛ nata dayɛlɛ la hali M5 maa minnu ni fama kɛr'u ma a bɛɛ bɛ ka na réunion na sisan régulièrement ko placew bɛna sɔrɔ sisan hɛrɛ bɛna sɔrɔ nafa nana minnu kun tɛ kuma Choguel fɛ olu b'a la ko Choguel ne bɛnkɛ don an ka cɛkɔrɔba an ka dugu bɛɛ tɛnkunnen don ɲɔgɔn na les opportunistes ayiwa Mali sɔrɔsow Maliko kɔni hami mati Maliko hami kuma fɔ olu ta la nin ye jamana talen ye k'a sigi dolen kɔnɔ an bɛ karataw de bolo ka taa sisan Mali n'u y'a se yɔrɔ min o dɔn an bɛ dugawu kɛ an yɛrɛ ye ka dugawu kɛ jamana ye Ala ka basigi nin ko dusukasi an danbɛ kɛrɛfɛ an tɛ foyi fɔ fɔlɔ lundi ko Assimi bɛna serment prêter ka sɔrɔ ka Choguel ka décret signé u bɛna gouvernement ɲini k'o gouvernement sigi sisan u ye fɛn o fɛn haramuya u bɛna o bɛɛ daga ko Jibirila cir'u ma kura ye ko olu de tun maliyɛnw ma faamuya de quoi musokɔrɔba kunnango ni cɛkɔrɔba kunnango dɔw bɛ sɔrɔ ka yaala k'u b'a ɲini ka nin kuma ninnu bɛɛ ma mun ni fɛɛrɛ tigɛli daminɛ sisan ko ka mɔgɔw hakili minɛ tuguni u jɛra ka fɛn o fɛn kuma fɔ u bɛna o bɛɛ de daminɛ sisan place sɔrɔ la Allah Mali nin de ye jamana in ye sisan bɛɛ k'i ta kɛ bɛɛ k'i ta kɛ c'est triste nka a tɛ fɔ ne kɔ an bɛ yan an dalen bɛ tournant na k'aw makɔnɔ nin ye film seli a jama yɔrɔ de ma sisan tama a b'an sɔrɔ ɲɛfɛ an ka foli bɛ aw ye dɛ maliyɛnw ko k'aw ni ce aw ka hɔrɔnya la ko hɔrɔnya k'a bɛ kɛ nin kɛcogo la danbe a bɛ kɛ nin kɛcogo de la aw yera sa dɛ c'est-à-dire que an ni kuma jamukan in jɔ yan quoi foli ka lase aw bɛɛ ma Badara Alu Kamara DJ Bad ale de tun bɛ technique la k'an dɛmɛ bi baara la Ablaye Ajawe ko Sinacom page ale fana tun bɛ k'an dɛmɛ nin baara la aw fɛn fɛn tun bɛ k'an suit fo ka se nin yɔrɔ la an b'aw fo ka waleɲuman dɔn ne yɛrɛ ka musokɔrɔba an ba ɲuman Adam Sukɔ Ala y'a ka kalifa minɛ a la jamana in kanubaga ba an b'a fo ka waleɲuman dɔn k'an b'a fo États-Unis Tanti Salimata Traoré an b'a fo ka waleɲuman dɔn foli an b'a lase nin waati la commune 5 tribunal kɔnɔ ka procureur fo Banjugu fo kɔnɔ ka commune 5 tribunal juge bɛɛ fo Mbarke Sise n yɛrɛ terikɛ bɛ yen n'o ye Tera ye an ka foli b'a ye ale kɔni ye bɔbɔ de ye n'a ma ɲɔgulɔ in sɔrɔ ka a fa la dɔrɔn ale tun tɛ lafiya ka foli d'u bɛɛ ma le juge Aïdara commune 5 tribunal kɔnɔ an ka foli b'u ye ka tribunal baarakɛla k'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn ni Ala sɔnna ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ
ni jamu in segi kan bɛ sini ni ala sɔnna ma ka daminɛ 14h la ka jigin inshallah. Président Cheikhne Bathily an b'a fo yan ka wale ɲuman dɔn an yɛrɛ ba États-Unis tanti Madusu an ka foli bɛ a fana ye ka maliyɛn cɛman ni musoman bɛɛ fɔ fɛn fɛn tun bɛ k'an lamɛn nin waati la. Maître Moussa Berté